tarata ye kalo tile 27 san 2025 amunu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ kunu tɛnɛ don kalo tile 26 san 2025 an ka gouvernement marabolo ma olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni jɛkulu min ni olu ka baara bɛnnen no charte nationale pour la paix et la réconciliation ma ka ɲɛmaya ko o ta ka di an ka premier ministre ma général de division Abdoulaye Maiga u ka ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kunba ye min o de ka taa lagɛ barakura minnu ni olu yɛrɛ kɔni bilala senna ka taa olu hakɛyaw lagɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u kilala tuguni ka laɲini dɔw ka olu yɛrɛ kɔni boloda min yɛrɛ kɔni recommandation ye o tɛmɛnen kɔfɛ u bɔla ka laɲini dɔw ka olu yɛrɛ boloda ni o bɛ tali kɛ dialogue intermalien ale kunkanko la ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ bolofara caman o kan walasa lakana o bɛ se ka sabati ale ni jamanadenw olu hakilinaw bɛ se ka dɔn cogoya min na. RFI ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ a yirala ka fɔ kalo tile 23 san 2025 fɛn yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale kɛlɛkɛcɛ dɔw olu ni bingani wale tigilamaw karila ɲɔgɔn na min kɛla sababu ye k'a to u ka kunnafoniya lɔ u y'a yira k'a fɔ bingani wale tigilama ma 40 kɔ ɲɔgɔn kɔ o de bɔnɛna ani na u y'a yira k'a fɔ ni bingani wale tigilama ninnu ko bolodi ɲɔgɔnma kɔni bɔ olu ni Al-Qaida maw olu ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka se ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ jura ale kan kɔnɔna na o jura ale kan kɔnɔna na ni ale bɛ Mopti region na RFI a y'a yira k'a fɔ u ka kunnafonidilaw y'a sɛbɛnciya ko fɛn min ni bingani wale tigilama ninnu ye ko u kɔni sera ka se ko o sɔrɔ an ka kɛlɛkɛcɛw kan min kɛla sababu ye k'a to ko u bɔla ka ja dɔw yɛrɛ kɔni bila ja minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛ caman olu kɔni bɔnɛnen no u ni na ka tila ka u bololamarifaw ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni u ka bolimafɛnw ye ka olu ta u y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye armée malienne o y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye an ka armée ye olu yɛrɛ kɔni ma communiqué bila ni bingani wale ale kɔni kɔrɔ la. AES ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES kɛlɛkɛcɛ dɔw ye olu bɛ Niger ale jamana na ka exercice national kɛ exercice national min ni ale bɛ wele ko taara nakali ni a yirala k'a fɔ ɲinɛ bɛ bɛn ale ta ko filanan ma Niger ale jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tawa ale region na min baaraw ni a daminɛna ka bin kalo tile 14 min lancement ni a daminɛna ka bin kalo tile 14 ka baaraw daminɛ kalo tile 15 ni a kun kan ka cɛ ni ala juin kalo tile 4 yirana san 2025 kɔnɔna na o hukumu de la exercice national ale kunba yɛrɛ min o de ni kɛlɛ sera ni jamana ninnu fɛn fɛn ma kɛlɛkɛcɛ ninnu u bɛ se ka wuli ka jɔ minnu sigi sen kan u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogoya min na ani u mago bɛ jɔ kɛlɛkɛminɛ minnu na ni baara ninnu bɛ tali kɛ o la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES jamana saba ye Mali Burkina Niger olu jamana saba ninnu bɛ ni formation in olu jamana saba bɛ ni exercice in na fo ka taa se jamana fila wɛrɛ olu ɲɔgɔn kɔma ka daminɛ Tchad la ka taa se Togo ma ni jamana duuru ninnu olu de kan ka ni exercice in kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Niger ale état major ale ka danga ye kɔni bɔla ka taa baara ninnu ko olu kɛ cogoya yɛrɛ la ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ ni ma ko fɔta ninnu ye. Yusufu Tolobani ale donso ye ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ a bɔla ka kumakan o bila karidenw kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen ka tugu an ka jamana ɲɛmaaw kɔ walasa fɛn min lakana ye o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ a bɔla ka wele ko o bila an ka jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta walasa a bɛ se ka jamanadenw gɛrɛ a yɛrɛ la cogoya min na ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ n'u ye walasa lakana o tɔ bɛ se ka sigi sen kan o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala tuguni ka wele ko o bila politicien ma k'a yir'ula k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko jamana bɛ jɔ ko o ye ko jamanadenw don ko ni jamana cila dun ko jamana ko o jɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko o hukumu de kɔnɔna na a bɛ wele bila politicien bɛɛ lajɛlen ma walasa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana ye ale tɔ bɛ se ka basigi a y'a yira k'a fɔ bingani wale minnu yɛrɛ kɔni bala ka kɛ ko a yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ walasa a bɛ se ka jamanadenw gɛrɛ a yɛrɛ la ko ka sababuya kɛ ko nin tɛ se ka kɛ cogo si la k'a sɔrɔ ni jamanadenw olu yɛrɛ kɔni nɔ tɛ ni bingani wale ninnu na o hukumu de kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a daminɛ Kidali marabolo la fo ka taa se Kayema fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamanaden ninnu ye ko dabuw ɲɛ ko ga ko sunɔgɔt'u ɲɛ o hukumu de kɔnɔna na a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiciens bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa basigi o bɛ se ka na ni jamana in kɔnɔna na.
Seydou Oumari Traoré a yirala k'a fɔ mandat de dépôt o bilala ale kɔ la ka sanga ni ale ka kumakanw ye kumakan minnu ni olu ma kɛ an ka ɲɛmaw olu fɛlɛ o hukumu de kɔnɔna u bɔla ka mandat de dépôt ko o bila Seydou Oumari Traoré ale kɔ la o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni a ka jugement o yɛrɛ kɔni labɛnnen no ka bɛn juin kalo tile 10 ma san 2025 kɔnɔna na. Ameta moktikaw olu fen no karido me kalo kile 25 san 2025 moktikaw olu bola ka ka ladala misiri bari ko o bara waleani o be wele ko crépissage de la mosquée bara mini o be talike ben ale ni ɲɔgɔn ka fɔ ale kun kan ko la. Seliba ale bala ka masurunya doni o hukumu de kɔnɔna ni dɔgɔkun in na fɛn min yɛrɛ kɔni vacances marabolo ma ye olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen ka foire ba ka o boloda u ka marabolo kɔnɔna foire min ni u bɛ a wele ko foire tabaski walasa fɛn min yɛrɛ kɔni bagan feerelaw ye olu bɛ se ka na bagan feere kɛ cogoya min na o hukumu de kɔnɔna u yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila bagan feerela 100 ani kɔɲɔgɔn kɔma ka bɔ koro ale marabolo la fo ka taa se Bajankara ale marabolo ma walasa u bɛ se ka na bagan feere o kɛ cogoya mina vacances ale marabolo la. Zanikura a yirala k'a fɔ bingani wale tigilama dɔw ta la ka taa bingani wale ko o ta ka sɛnɛkɛla maa 7 sɛgɛrɛ u ka foro kɔnɔna na kunnafoniyaw u bɔla ka yira k'a fɔ ni bingani wale sugu dɔnbali ninnu u kɔni balila ka taa bɛn ni maa kofɔta ninnu ma ko to sɛnɛ la u ka foro kɔnɔna na ka u cɛ ka taga n'u ye u tilala tuguni ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ k'u kɛtɔ la ka taa ni maa ninnu ye k'u taara ni u ka malo bɔrɔ badenba de kɔni ye min kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni taala yɔrɔ la yɔrɔ min ni ale suguya ma dɔn. Abita duanzakaw olu fe no a yirala k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye wulu dɔw ye fo ka taa se jakuma dɔw ma ko olu bala ka munumunu duanza ale marabolo kɔnɔna na wulu ni jakuma minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara ye ka taa kaburudon wɔgɔbɛ ka taa se fɔ su yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛlen no kamanaganba ye ka sababuya kɛ o y'a yira k'a fɔ ni wulu ni jakuma ninnu ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka bagabagali ko o yɛrɛ kɔni ta ka ni marabolo kofɔta ye ale maaw sɛgɛrɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka ɲɛmaw ye ɲɛma minnu ni olu ka baara bɛnnen no baganko kunkanko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka direction régionale des services vétérinaires olu maaw bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa u bɛ se ka na empoisonnement ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni marabolo in ale kɔnɔna na k'a daminɛ mɛ kalo tile 26 ka taa don mɛ kalo tile 31 na walasa ka dangari kɛ ni bagan ninnu olu ka ni dantɛmɛ wale in na. Ameta anga jamana ale kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asongo juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 23 san 2025 a yirala k'a fɔ du kelen maa 4 o yɛrɛ kɔni maaw bɛɛ bɔnɛna u ni na ɲɔgɔn fɛ kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ni maa ninnu bɔnɛna u ni na ko min yɛrɛ kama sɔn ko a kɛlɛ i ko olu kɔni kun bɔla ka fiɲɛnaji dɔ de kɔni min fiɲɛnaji min ni a yirala k'a fɔ fɛn min tun ye surantɛrɛ ale salen o tun bɛ fiɲɛnaji in kɔnɔna na o de kɛla sababu ye k'a to ni du kelen maa 4 o bɛɛ bɔnɛna a ni na ɲɔgɔn fɛ kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni selen kɛnɛya tigilamaw ka bolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kɛnɛyaso min bɛ basi Awsa ko u selen nɔ ko u yɛrɛ kɔni tala ko ka taa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ k'a sɔrɔ ni ma kofɛta ninnu ko u bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli badanɛ ma ala ka adi u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna na kunnafoniya bɛ di k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la fɛn o fɛn ni a bɛ datugu bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ fɔlɔ yanni i ka min o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an kisi ni kɔlɔlɔ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ no a yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka lakana tigilamaw ye olu ka wuli ka jɔ dɔ kɔnɔna na u kɔni taala bɔ nafolomuguba dɔ kɔni kan nafolomuguba min ni u y'a yira k'a fɔ ko u taala bɔ a ka avion dɔ kɔnɔna na avion min ni ale tun bɛ ka bɔ Menakakaw olu fɛ yen nɔ o y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sɛgɛsɛgɛliw olu yɛrɛ kɔni bɛ sen na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegali ale yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Tuba a yirala k'a fɔ kunu immeuble dɔ o bɔla ka bin ni marabolo kofɔta in ale kɔnɔna na immeuble min ni a yɛrɛ kɔni binna ni u y'a yira k'a fɔ maa 18 ɲɔgɔn kɔni olu de bɔnɛna u ni na minnu yɛrɛ kɔni kunnafoniya tɔ ni u m'o tɔ sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ maa hakɛya min ni o bɔnɛna u ni na u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ maa caman ko olu yɛrɛ kɔni jogi la o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ immeuble yɛrɛ kɔni binni kunba ye min ye o de ye baara kɛcogoya ni o ma ɲɛ ko o de kɛla sababu ye k'a to immeuble in ale kɔni binna an bɛ ala deli minnu bɔnɛna u ni na ala ka badanɛma di u ni alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ jogila an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya kɛ u bɛɛ lajɛlen. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔn na